Joliba radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso ani denmisɛnnin maakɔrɔba an ka foli ani tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka an filɛ nin waati na an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o ye an ka Joliba FM page Facebook ye ka taa se an ka page YouTube ma limanaw aw minnu bɛ ka radio Joliba lamɛn segukaw fɛ yen nɔ nin yɔrɔ in na an bɛ an ka lasigiden fo min ye Bakari Sidibe Derika nin waati na ale kɔni kɛlen bɛ ka nɛgɛ banba Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen la walasa ayiwa segukaw bɛ se ka an sɔrɔ radio Joliba sanfɛ limanaw sikasokaw an tɛ ɲinɛ aw fana kɔ sabu radio Joliba cokolen bɛ ye awa sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen an b'aw fo ɲɛna aw ni sɔgɔma limanaw minnu bɛ ka ne bɛ fɛ ka Joliba FM fana lamɛn awa Canal Plus kan o ka nɔgɔn numéro 866 n'i y'o kɔri awa i mana kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ limanaw i b'an sɔrɔ min ye awa ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni y'an sigilen ye aw ka ayiwa jɛmukan min n'o bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye limanaw kunnafoni sɛbɛnw olu de bɛ lakale nin kɛnɛ in kan alors min ye a don o don ayiwa ni kunnafonidilaw kɔni ma sɛgɛn ka jamana kunnafoni ɲini ka fasiri awa nanzarakan na anw tɛna sɛgɛn fana ka kunnafoni gafe ninnu ɲini k'u kɔnɔkumaw lakale aw ye min ye bamanankan in na limanaw bɛɛ de b'o mɛn n'i y'o fɔ ka ban maliden kelen-kelenna awa hali n'a sɔrɔla maa caman bɛ yen u bɛ kan wɛrɛ fɔ nka bamanankan kɔni ale ye bɛɛ jɛkan ye i mana ale fɔ ka ban maa caman bɛ yen o b'i yɛrɛ sɔrɔ a la kunnafoni fana ye hakɛ de ye limanaw o diyagoyalen bɛ anw kan an ka kunnafoni an ka baara fana ye o ye nin y'an sigilen kɛnɛ kan minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba kan ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo Musa Sanogo bɛ ka ayiwa ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ k'an bila min y'an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la o ye Lamin Kulubali ka taa se Augustin Eshubi min ye Isufu Sangare ye awa olu ka baara ye o ye nin y'an sigilen kɛnɛ kan limanaw an bolo falen bɛ bi kosɛbɛ an tɛna nin ko in bila dagrinda la sabu gafew caman bɛ yan bi l'indépendant ale bɛ yan Nouvelle Horizon bɛ yan min ye Mali aujourd'hui ye ale bɛ yan nɔ min ye le soir de Bamako ale fana bɛ yan les échos bɛ yan la révélation ale fana b'an bolokɔrɔ bi limanaw nin fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakale sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o tuma na juma o ye bi ye décembre kalo ale awa tile 14 o ye bi ye o tuma na an b'a fɔ ɲɛna ala ka juma hɛrɛ n'a karama d'an ma limanaw an bɛ kunnafoni lakalili daminɛ ni fasidi sɛbɛn min ye an k'a ma ko l'indépendant limanaw fasidi sɛbɛn in a ka bi kuma la daɲɛ fɔlɔ yɛrɛ la awa a kuma na a da bɛ min na bi a ko politikimɔgɔw minnu bɛ ni olu farala ɲɔgɔn kan k'u bolonɔ bila sɛbɛnna n'u kama ko déclaration les partis signataires de la déclaration du 31 mars 2024 yɔrɔ o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye minnu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolonɔ bila sɛbɛn na u ko min ma ko déclaration 31 mars 2024 mars kalo tile 31 san 2024 tɛmɛnen in na limanaw l'indépendant ka ayiwa kunnafoni dakun fɔlɔ la maa min kumana o ye professeur Ali Nuhu Jalo de ye professeur Ali Nuhu Jalo maakɔrɔ ale bɛ fɛn f'i jeninen dɔn professeur Ali Nuhu Jalo ko k'ale bɛ min fɔ nin jɛkulu in ye awa ko n'u ma u fara ɲɔgɔn kan sabu bolokɔni den kelen o tɛ bɛlɛ ta k'olu ma fara ɲɔgɔn kan ka ayiwa ka min ye kalataw kunbɛn kalata minnu bɛ k'u kunda an ka jamana kan awa u sirannen bɛ min ɲɛ finitigi minnu bɛ yen ni awa olu bɛ fanga la k'u yɛrɛ dama bɛ sɔn ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka politiki tɔn bila sen kan dɛ n'o dun kɛra politiki tɔnw awa ko a tɛna diya u la n'i y'a lajɛ l'indépendant ka kunnafoni kɔnɔna la bi ko min ye démocratie fanga ye bɛɛ ya professeur Ali Nuhu Jalo ye ladilikan min di a kɛra araba tɛmɛnen décembre kalo tile 11 a kɛra a yɛrɛ bɛ tɔn min kɔnɔna la bi n'o ye ADEMA PAJ ye o dagayɔrɔ la jɛrɛjɛkulu minnu filɛ nin limanaw ni u ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ awa k'a fɔ ko u tɔɲa maa 11 minnu tun bɛ kaso la awa ko olu bila yɔrɔ u yɛrɛ minɛ hakililajigin don juin kalo tile 24 san 2024 u ka sɔrɔ ka bila décembre kalo tile 5 tɛmɛnen i kɔrɔ n'i y'a lajɛ u farala ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka laɲini kɛ u tɔɲa maa 11 minnu tun bɛ kaso la olu ka bila dɛ min ye professeur Ali Nuhu Jalo ye a k'o fara ɲɔgɔn kan kelen u k'u sigi k'u miiri u ka tɛmɛ ni o fara ɲɔgɔn kan kelen ye walasa awa kalata minnu bɛ yen ni o bɛ k'u sɛnsɛn ka na u ka fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ ko n'u kelen kelen fara-farala k'a kɛ politiki tɔn kelen i bɛ taa fanga ɲini i tɔgɔ la awa Ali Nuhu Jalo ko ale ma u ye dɛ a dɔ bɛ dɔ la ayiwa fanga kɔni u bɛ sɔn k'o jɛ n'o tɛ maa minnu bɛ fanga la bi n'o ye ayiwa sɔrɔdasiw ye
awa ko u ka dala k'a fɔ sɔrɔdasiw fana n'u ka fɛɛrɛw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔdasiw fana ayiwa bɛna fɛɛrɛ min tigɛ limana u fana bɛ sɔn ka u ka ayiwa politiki tɔnw bila sen kan o politiki tɔnw awa politiki tɔn yɛrɛ minnu bɛ yen bi n'olu ko k'olu dalakan ye fanga ɲini ye awa professeur Ali Nuhu Jalo ko finitigiw bɛ sɔn k'u dan o yɔrɔ la kosɛbɛ min bɛ tali kɛ Adama PAJ cɛba min filɛ n'o ye professeur Ali Nuhu Jalo ye a ko ale nisɔndiyara bi kosɛbɛ min ye premier ministre kɔrɔ Usumani Isufu Mayiga ale de jɔyɔrɔ bonyana nin ko in na kosɛbɛ sabu ayiwa sɛbɛn kura bɛ ka labɛn bɛn ni kelenya ni basigi ani tɛgɛdi ɲɔgɔnma ni yafa ɲɔgɔnma la Mali kɔnɔ yan u ko min ma ko charte pour la paix et la réconciliation au Mali yɔrɔ ayiwa n k'a fɔ premier ministre kɔrɔ in Usumani Isufu Mayiga de b'o koɲɛ ɲɛma awa jɔyɔrɔ bonyana politiki ɲɛma maa 11 in ka bilali la hali n'a sɔrɔla faraɲɔgɔnkan jɛkulu in n'o ye parti signataire de la déclaration du 31 mars olu fana ye wulikajɔw kɛ ka laɲini kɛ ko bi in na u k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la u ka fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ ko Adama PAJ kun ye tɔn ye tɔn min fanga b'a la halisa o Adama PAJ tɔn in fanga b'a la hali n'a sɔrɔla tɔn caman bɔra a kɔnɔ i n'a fɔ min ye parti pour la renaissance national n'o ye parena ye congrès national d'initiative démocratique sinidi faso yiriwatɔn nin bɛɛ lajɛlen Adama ka bolofaraw ye minnu bɔra Adama kɔnɔ yɔrɔ ko b'a jira ko Adama ye politiki tɔn de fanga b'a la professeur Ali Nuhu Jalo ko u ka misali ta Adama kan Adama kɛra tɔn ye san joli démocratie ka b'a sigira fo ka na se sisan ma awa maa ma sɔrɔ min ni politiki tɔn ma sɔrɔ Mali kɔnɔ min fanga bonyana n'a ta ye ko ale b'a ɲini déclaration du 31 mars politiki tɔnw fɛ u fana ka fara ɲɔgɔn kan a ko maakɔrɔ n'o ye Ali Nuhu Jalo ye a y'a ka kuma laban ni min ye a ko a mɛn o mɛn awa ko finitigi minnu bɛ fanga la bi k'u ka politiki tɔn ninnu ka da la k'a fɔ ko n'u y'u ka ayiwa fara ɲɔgɔn jɛkulu fara ɲɔgɔn kan a kɛra politiki tɔn ye o a kɛra jɛkulu wɛrɛw ye o ko politiki tɔn minnu b'u nɔfɛ dɛ olu dɔw bɛ tila ka wuli ka tila ka taa finitigi ninnu nɔfɛ ka taa campagne k'u ye k'a fɔ ayiwa an bɛ aw nɔfɛ dɔwɛrɛ tɛ fanga ɲini don limanaw i ka nafa bɛ yɔrɔ min na i bɛ taa ye de ko wa n'o dun kɛra awa san caman wɛrɛ de bɛ tila ka makɔnɔ awa démocratie fanga min n'o ye bɛɛ y'a ye limanaw ko sigi bɛ tila ka kɛ k'o sigili makɔnɔ wa démocratie tɔgɔ yɛrɛ tɛna fɔ Mali kɔnɔ yan bilen limanaw a tɔ na kɛ fanga wɛrɛ ye min ni démocratie fanga tɛ kelen ye Ali Nuhu Jalo ko k'a bɛ min fɔ politiki tɔnw ye n'u ma fara ɲɔgɔn kan ayiwa u ka fanga sɔrɔ kɔni awa a bɛna kɛ fɛn wɛrɛ ye u yɛrɛ se tɛna kɛ min na a ka kuma laban kɛra min ye k'u ka fara ɲɔgɔn kan a ye kuma in a y'a ta ni ka segin fo siɲɛ 3 limanaw ayiwa kuma ye nin ye dɛ an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko nouvelle horizon limanaw ale y'a jira k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre wa mara cɛmabɔli fana fanga b'a bolo bi limanaw ka ɲi Abdulaye Mayiga ma général awa yɔrɔ ale bɛ munumunu na nin waati in na fasodenw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ kunungo alamisa o kun ye anw kunnafonidilaw ka ayiwa soba ye min bɛ awa Abdulaye Mayiga kofɔ a taara ye limanaw a taara kunnafonidilaw kuma ɲɔgɔnya n'i y'a lajɛ kunnafonidilaw ka ayiwa soba ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ye ale kɔni ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ a ko gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw kan a da donn'o de la hali n'a sɔrɔla bɛɛ de bɛ ka juru sama ka taa i fanfɛla la bɛɛ bɛ ka birifini sama ka taa i yɛrɛ kan premier ministre fana ko gouvernement transition ɲɛmɔgɔw ka fana ka hami ye min ye bi o ye jamana lakanako de ye Abdulaye Mayiga fana ka jaabi kɛra o ye manaw fasiri in y'a jira k'a fɔ nouvelle horizon ko a bɛ tile damadɔ bɔ sisan min ye premier ministre kura général de division Abdulaye Mayiga awa ale bɛ munumunu salo la fasodenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kunungo alamisa décembre kalo tile 12 awa a taara kunnafonidilaw ka soba la maison de la presse ko ni awa bɔn ɲɔgɔnya in bɛ don hokumu kɔnɔ o de ye awa ni i sigira fanga la limanaw a ka kan i ka taa bɔ maaw ye i ni maaw ka kuma i k'u fɛla dɔn u fɛla ye min ye e yɛrɛ ka gouvernement fana fɛla fɔ u ye awa a bɛ don o de hokumu kɔnɔ n'i y'a lajɛ fan fila n'o ye kunnafonidilaw ka soba ye ani gouvernement ɲɛma awa général de division Abdulaye Mayiga bɛɛ ye kuma ta bɛɛ y'i ka fɛla fɔ n'a sɔrɔla kunnafonidilaw ka soba ɲɛma Banjugu Dante ale ko kunnafonidilaw bɛ gɛlɛya sugu dɔ kɔnɔ bi gɛlɛya in a fanga ka bon dɛ nka premier ministre fana ale ko ko kunnafonidilaw k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛ de kan ka u yɛrɛ minɛ bi
k'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛ kɛlɛ de kɔnɔ bi ni kɛlɛ dun fɔra limanaw n'i bɛ kɛlɛ kɔnɔ fɔlɔ i b'a ɲini kɛlɛ de ka dala sa fɔlɔ laɲini wɛrɛ min bɛ kɛ k'o laɲini kɛ limana kuma in bɛ min nɔfɛ dɔrɔn kunnafonidilaw y'u ka laɲini kɛ nka Abdulayi Mayiga ko jamana de fana bɛ ko bɛɛ lajɛlen sanfɛ jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ bi ni kɛlɛ in ma ban hali n'a sɔrɔla fɛn wɛrɛw bɛ yen min ye jamanadenw ka laɲini wɛrɛw ye sena ko man ka a tɛna kɛ i n'a fɔ joona joona jamanaw kumaw tilala nin cogoya la Banjugu Dante ye kuma ta nin yɔrɔ la a ko kunnafonidilaw a ye kuma sigi kuma sen 3 kan a ko kunnafonidilaw ka min ye kanabila ye n'o ye liberté d'expression ye a ko min bɛ o bɛ senna bi gɛlɛya b'o la ani kunnafonidilaw ka hakɛw n'o ye aide à la presse ye limanaw ko sɛbɛn kun kɛra ka t'o di gouvernement ma ko nka hali sisan kunnafonidilaw sigin bɛ ka o sɛbɛn in jaabi kɔnɔ a ko Mali kunnafonidilaw bɛ ka gɛlɛya dɔ sagon bi gɛlɛya in de ka bon kosɛbɛ a tilala ka fara kan k'a jira k'a fɔ ko kunnafonidilaw ka tununi dɔw bɛ tunu dɔw bɛ faga limanaw dɔw yɛrɛ ka kunnafonidisow bɛ datugu o misali ye an yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ ye n'o ye Joliba TV ye limanaw yɔrɔ autorité de la communication ale kɛra sababu ye ka laɲini kɛ hali n'a sɔrɔla kuma fɔra min ye Joliba TV kan n'o ma bɛn an kɛrɛfɛ jamana Burkina Faso jamana ma o de ye wele bila ko k'a lajɛ kuma min fɔra an fɛ yan nɔ limanaw ko kuma in ma bɛn olu ma Haki fana y'a kɛ kuma in ma bɛn olu ma k'a kɛra sariya sɔsɔ ye ko ka Joliba baaraw ɲɔngiri fɔlɔ an bɛ o de dankan na Banjugu Dante limanaw a ma ɲinɛ Joliba ka kuma kɔ dɛ a y'a da don a la a ko a yɛrɛ ko ten ko affaire Joliba Haki limanaw affaire in haute autorité de la communication a ko kunnafoni minnu sɔrɔla kunnafoni labanw na k'a bɛ maa jigi sigi sabu a bɛ n'a fɔ kumaɲɔgɔnya minnu bɛ sen na sɔɔni limanaw nisɔndiya bɛ sɔrɔ Joliba TV ale kungo la tɛntɛ dayɛlɛli ko kibaruyaw ye o mana bɔ yen limanaw ko maison de la presse ɲɛmɔgɔ ko a bɛ yafa de deli limanaw Burkina ale faamaw fɛ ani fana Burkina jamanaden dɔw bɛ yen minnu y'a ye k'a fɔ kuma min fɔra Joliba TV news ka ko a ma bɛn u ma ko ale de bɛ yafa deli ale de bɛ kɛ yafa deliba ye ale de b'a bolo d'a kɔ ka yafa deli Burkinakaw ye an'u ka jamana ɲɛmɔgɔw Joliba TV ale tɔgɔ la limanaw mana bɔ yen premier ministre général de division Abdulayi Mayiga kɛlen kɔ ka kuma ta a ko kunnafonidilaw siga foyi t'a la u jɔyɔrɔ ka bon démocratie ko la wa ko furanjɛla fanga min filɛ ko transition démocratique de don u b'a jira k'a fɔ maaw bɛ k'a fɔ ko furanjɛla fanga ye k'a kɛra jagoya fanga ye Abdulayi Mayiga ko transition démocratique don kɔrɔ ye ko furanjɛla fanga min n'a ni bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko kunnafonidilaw k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛn fɛn fɔra u ka hakɛw la a bɛɛ bɛ ta ba la nka ko fɛn kelen bɛ yen kunnafonidilaw kan k'o dɔn o ye jamana yɛrɛ lakanako ye k'a fɔ de ko fɛn bɛ yen ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka ɲinɛ o kɔ o tɛ hali n'a sɔrɔla o kow bɛ ɲɛnabɔ kɔfɛ nka fɛn min bɛ yen n'o ye joona joona ko kɔrɔtɔlen ye o ye Mali finitigiw yɛrɛ hali n'a sɔrɔla Banjugu Dante ko kunnafonidilaw bɛ tunu dɔw bɛ faga ko fagali ni tununi fɔlɔ k'o bɛ ta ka ɲɛsin Mali finitigiw de ma n'o ye force de défense ye yɔrɔ o bɛ ko min na ɲɛ ka ɲɛsin o ma fɔlɔ o fana de ka fisa kɔfɛ a tɔ na ɲɛ nin kuma de ye nin Awa Sayibu Tarawele ka kuma don an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta limanaw ale tɔgɔ ye ko Mali d'aujourd'hui Mali aujourd'hui kumana a y'a jira k'a fɔ nin waati in na limanaw bugunatigɛ sɛbɛn ko kuma de bɛ yan min y'an ka carte nationale d'identité biométrique sécurisée bugunatigɛ sɛbɛn min ni a lakananen bɛ a jirala k'a fɔ bi a sɔrɔ cogoya ko taabolo kura donna a la Mali aujourd'hui y'a jira k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ k'i ka carte nationale d'identité biométrique sécurisée sɔrɔ e k'i kunda yɔrɔ min bɛ yen n'o y'an ka lakanaso ninnu n'o ye commissariats ye brigade territoriales k'olu de sigilen bɛ a ko kama ni i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn walima i mago bɛ bugunatigɛ sɛbɛn in na a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yen o la sa fasiri y'a jira k'a fɔ ko décret dɔ tara sariya dɔ don n'u k'a ma décret numéro 2022-0639 PTRM 3 novembre 2022 o b'a jira k'a fɔ ko bugunatigɛ sɛbɛn min n'a tɔgɔ ye carte nationale d'identité biométrique sécurisée CNIBS limanaw ko a dili ka don ba la o daminɛna
wa ko cakɛyɔrɔ dɔw de sigilen bɛ n'o ye station d'enrôlement ye olu sigilen bɛ an ka commissariat de policiers la olu sigilen bɛ brigade territoriale la olu sigilen bɛ gendarmerie kɔnɔna la Bamako district ale kɔnɔna la yan limanaw ko ni cakɛda dɔ bɛ n'o ye société concessionnaire société biométrique pour l'Afrique n'u k'a ma ko SBA awa ale de bɛna nin baara in kɛ awa ko wa musaka bɔ fana b'a la limanaw n'i y'a lajɛ Mali aujourd'hui ko lettre dɔ bɛ yen min cira octobre kalo tile 30 san 2024 tɛmɛnen na ministre min b'an ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani kunna sécurité la protection civile ayiwa o lettre in ɲɛsinna directeur général de la police nationale de ma ani gendarmerie ɲɛma k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ k'u ka cakɛda ninnu n'o ye station d'enrôlement de la carte à la carte nationale d'identité biométrique sécurisée k'u k'a sigi yɔrɔ kofɔlenw na société concessionnaire n'o ye concessionnaire société biométrique pour l'Afrique SBA ko ale de bɛna baara in kɛ an y'a fɔ ten an ka commissaires de police lakana yɔrɔ ninnu Bamako district kɔnɔna la yan lettre min cira nin ye lettre in bɛ tila k'a jira k'a fɔ ko ni cakɛda minnu sigilen filɛ nin olu de bɛna sisan carte biométrique sécurisée ninnu di mɔgɔw ma halisa nin baara in hokumu kɔnɔna la limanaw a jala k'a fɔ ko arrêté numéro 20 24 19 22 MSPCSG min taara juin kalo tile 25 san 2024 o fana b'a jira k'a fɔ ko musaka bɔ bɛ carte a dili la musaka ninnu bɛ kɛ mun ye limanaw a jala k'a fɔ ko ni mɔgɔ bɛ carte nationale d'identité biométrique la n'o ye carte biométrique ye ko e bɛ taa i tɔgɔ bɛ sɛbɛn a bɛ dilan ka d'i ma CFA wari 1000 i b'o sara o fana bɔlen kɔ ye limanaw ko min bɛ an ka jamana kɔ kan o ye Mali kɔnɔna ye n'i taara Mali kɔ kan misali la n'i taara an ka ambassades ni consulaw la a jala k'a fɔ ko CFA wari 1600 ɲɔgɔn na i b'o de sara carte a sɔrɔ sɔngɔ yɛrɛ ye o mana bɔ yen yɔrɔ sɔrɔ sira wɛrɛ b'a la i n'a fɔ n'i bɛ fɛ k'a sara min ye banque fɛ walima n'i bɛ fɛ k'a sara i ka carte bancaire fɛ walima nɛgɛjuru siraw n'o ye mobile money ye a bɛ n'a fɔ passeport bɛ ɲini cogo min na ko in bɛ fɛ ka kɛ o cogoya de la yɔrɔ n'i bɛ passeport ɲini i bɛ taa wari sara banque de la fɔlɔ o kɔfɛ i tɔgɔ bɛ sɛbɛn i bɛ sɔrɔ ka taa a tɔ ɲini min ye polisiso la limanaw k'a bɛ n'a fɔ carte biométrique d'identité biométrique a bɛ fɛ ka kɛ o cogoya de la n'i y'a lajɛ a mɛnnenba yɛrɛ tile 2 ye i ka carte biométrique a bɛ bɔ ka d'i ma ko musaka wɛrɛ bɛ yen i n'a fɔ 2200 o ye n'i bɛ fɛ ka tɛmɛ ni o sira ninnu ye i b'a bila o sira kan o fana ye sira jɛlen ye ni mɔgɔ bɛ carte min bɛ tali kɛ carte nationale d'identité biométrique sécurisée maaw k'a dɔn k'a fɔ ko wari ninnu a tɛ taa maa wɛrɛ tɛgɛ kɔnɔ dɛ wari ninnu bɛ taa Mali wagandeba kɛsuba de kɔnɔ n'o ye trésor public ye min na kɛ sababu yɛrɛ ye limanaw ka dɔ fara Mali ka musakaw kan kuma in nin ye limanaw Bubakari Payitaw ka sɛbɛnni don an y'a bɔ Mali aujourd'hui kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw Mali jamana bɛ ka halisa ɲɛdan kura di a ka pankurujigi kɛnɛ ma n'o ye pankurujigi kɛnɛ min tɔgɔ dalen bɛ an ka jamanakuntigi fɔlɔ la Modibo Keyita aéroport Bamako Senu président Modibo Keyita limanaw ko sigi kɛlen bɛ ka décembre kalo in tile 19 natɔ in ko baara dɔw bɛna kurumukari jamanakuntigi fɛ général d'armée Asimi Goïta a kɛrɛfɛ minisiri min bɛ taamako ni sirabakow kunɲɛ kunna ale bɛna kɛ yen nɔ limanaw nin bɛna kɛ birikiden fɔlɔ dɔ dali ye pankurujigi kɛnɛ in na soba dɔ bɛ yen soba min n'u kama ko bloc technique ani tour de contrôle de l'aéroport international président Modibo Keyita yɔrɔ a jala k'a fɔ pankurujigi kɛnɛ in limanaw a ka kurakuraya a ɲɛda ka ɲɛ ani pankuru minnu bɛ bɔ taamasira la jamana wɛrɛw la olu ka se ka na Mali kɔnɔ lakana kɔnɔna la baara in a na kɛ a kun y'o de ye n'i y'a lajɛ min bɛ comité des ministres de l'agence pour la sécurité de la navigation aérienne
farafina yan ani Madagascar olu ka sigi 73 ni sabanan de senfɛ ani min kɛra wa juillet kalo tile 26 Wagadugukaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko awa min bɛ Bamako aéroport international président Modibo Keyita senu ko k'a ɲɛda kura di a ma o ɲɛda kura in jamana o de baara kɛtɔ filɛ nin nafolo dɔ de bilala sen kan nafolo min n'a bɛ se CFA miliyari 4 ɲɔgɔn na ani miliyɔn 459 ani waa 100 ani waa 5 ani kɔ o de bɛna don a la jamana ko kalo 30 ɲɔgɔn na o de bɛna kɛ awa ni tour de contrôle ale dilanli la ani bloc technique jamana n'i y'a lajɛ a bɛna don sira min kan o ye k'a fɔ Bamako pankuru jigikɛnɛ ɲɛda kan ka ɲɛ ten san sabu diɲɛ bɛ sira min kan bi taama sira de cayara sanfɛ sira la kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali fana ye jamana ye awa pankuru jigikɛnɛ b'an bolo yan a fana ka kan an k'an ka pankuru jigikɛnɛ dilan ka kɛ ni diɲɛmaa ye n'o tɛ ko pankuru dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɛ se Mali la yan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an ka pankuru jigikɛnɛ ayiwa dilali kɔrɔ de b'a la ɲɛda ka ɲɛ lakana ka sabati maaw jigi ka sigi u ka se ka na taama sira sanfɛ sira fɛ nɔgɔya kɔnɔna la baara in limanaw a na kɛ a bɛ don o de hukumu kɔnɔ ko a na kɛ sababu kɔni dɔ bɛna fara sɔrɔ kan Mali na yiriwa wa min y'an ka pankuru jigikɛnɛ in ye a n'a ɲɛda ɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ k'a kɛ ni diɲɛ pankuru jigikɛnɛ wɛrɛw ye minnu bɛ bi ni pankuru caman bɛ taa ye Mali fana na bila olu cɛ la o ye kunnafoni duman ye kɛ limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an b'o ta o ye les échos welewele limanaw a y'a yira k'a fɔ san wɛrɛ awa sɔni an na don san 2025 kɔnɔ yɔrɔ n'o bɛ kɛ min ye an ka jamana faamaw ye olu bɛ ayiwa baara ɲɛbila baaraw kɛ nafoloko siratigɛ la sɔrɔko siratigɛ la limanaw nafolo min ni mago bɛ jɔ a la n'o ye budget d'État ye a jirala k'a fɔ o bɛ ayiwa baara bɛ kɛ an ka CNT maaw de fɛ sigi bɛ kɛ a kan limanaw ayiwa bolowuli bɛ kɛ k'a fɔ ayiwa nafolo min ni mago bɛ jɔ a la ayiwa san natɔw la a filɛ nin ye baara bɛ na kɛ n'a ye musaka fara sɔrɔta kan ayiwa o de bɛ bɛna ayiwa ta ala musaka minnu bɛ yen n'o bɛ bɔ a la o ye miliyari 3,000 ani 229 o b'a yira k'a fɔ musaka o ka ca ka tɛmɛ sɔrɔta kan n'i y'olu tila fila ye limanaw mago bɛ jɔ nafolo min na n'o ye majɛ ye n'u k'a ma ko déficit budgétaire o bɛ se miliyari 580 ɲɔgɔnna de ma nin de kɛra bolowuli ye limanaw sɔn kɛra min kan bɛɛ kɛra min ma jamana ɲɛmɔgɔw a jirala k'a fɔ ka kɛ ni salongo kɔni ko dɔ bɔra ayiwa nafolo min ni jamana mago bɛ jɔ a la dɔ bɔra o la n'i y'a lajɛ 100 sara 14 ani murumuru 92 limanaw ɲinanta in jamana ɲɛmɔgɔw ka tɛmɛ ni minisiri min b'an ka sɔrɔko kunna Alfuseni Sanu ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Mali ye ayiwa nafolo min sɔrɔ ayiwa min yɛrɛ tɛ ayiwa min ma sɔrɔ sira wɛrɛ fɛ fo Mali yɛrɛ kɔnɔ an ka cakɛdaw i n'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolo siratigɛw la k'a bɛ se miliyari 700 ma o b'a yira k'a fɔ ayiwa kunnafoni ɲuman bɛ o ko la limanaw san 2025 natɔ in na ko k'a daminɛ miliyari 700 fo ka taa se miliyari 600 awa Alfuseni Sanu ko o de bɛna ɲini limanaw ka bila jamana wakandɛ kɔnɔna la min ye députéw ye n'o ye CNT députéw ye olu kɔni sɔnna o baara ma nka nafolo min bɛ yen awa n'o fana bɛna ɲini sira wɛrɛ fɛ sabu nin waati in na Mali ye sɛbɛn kura ɲini n'o ye code minier kura ye jamana o code minier kura in o de bɛna kɛ sababu ye jamana bɛna nafolo caman sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolo i n'a fɔ sanubɔ yɔrɔw ka taa se lithium a n'a ɲɔgɔnnaw awa jamana bɛna i bisi olu kan kosɛbɛ ka se ka nafolo caman sɔrɔ limanaw waati n'a cogoya kama an b'a kuncɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye o ye la révélation u bɛɛ lajɛlen jɛra ka kunnafoni min sɛbɛn n'o ye u ka rédaction ye u ko limanaw nin ye misiri dɔ ye awa ni misiri in a tɔgɔ de ko Mahad Islamiya ni Mahad Islamiya in awa ko a misiri in wariko de kɛlen bɛ ka awa maaw bila ɲɔgɔn na ye n'i y'a lajɛ Yata Barika misiri ni misiri in min filɛ nin ye awa n'a ɲɛsinnen bɛ stade Modibo Keyita ma limanaw ko bɛn tilen tɛ ni misiri in kɔnɔ bi dɛ sabu a jirala k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ sisan misiri min n'a ni awa ala ma hinɛna Sɛgina Yata Bare ale ka misiri don o nɔnabilaw dɛ olu de kɛlen bɛ ka misiri in kɛ u ta ye bi o ni alimami yɛrɛ cɛ awa u kɛn tɛ ka ɲɔgɔn faamu n'o ye Imam Umaru Sumare ye ani comité de gestion limanaw n'i y'a lajɛ bi in na awa min bɛ tali kɛ nin misiri kofɔlen
n'o ye ala ma hinɛna awa yata bare ale ka misiri la a jala k'a fɔ ko magasin minnu jɔlen bɛ misiri da fɛ yen nɔ ni a jala k'a fɔ magasin damadɔ bɛ yen o wari de bɛ ta ka misiri ka a labaara n'a ye ni yɔrɔ min tiɲɛna kuranko ni jiko ni awa fɛn wɛrɛw ko k'o dilan n'o ye ko yata bare denw minnu bɛ yen dɛ olu de kɛlen bɛ ka misiri o wari o tɛ taa misiri la bilen o bɛɛ bɛ taa olu jufa la fasiri y'a yira k'a fɔ la révélation a ko imamu umaru sumare min ni awa ale ni ala ma hinɛna Cheikhina Yata Bare min ni o kɛra misiri tigi ye ale n'o jɛra yan'a ka saya cɛ ko ale ko a ko a bɛ san 40 bɔ bi ale ye misiri alimami ye wa ko san 33 ale bɛ juma seli misiri in na an bɛ don min na ko bi limanaw Cheikhina Yata Bare fatulen kɔfɛ misiri yɔrɔ kalanso dɔ b'a la n'o ye mɛdɛrɛsaso ye misiri bɛ fankelen fɛ a jala k'a fɔ ko a kun ye misiri alimami ye Kɛnzanbugu Abdul Aziz Yata Bare a jala k'a fɔ a fatulen kɔfɛ awa ko misiri nana di maaw ma minnu bɛ yen n'olu y'a jɔ a fɔ min ma ko bayi u b'a nafolo sara dɔɔni dɔɔni a jala k'a fɔ ko min ye maa dɔ ye n'o ye Fuseni Yata Bare ani Worokiya Yata Bare olu minnu bɛ yen ni awa olu bɛ misiri location minɛ k'a wari minɛ awa a bɛ kalo 3 bɔ sisan awa o wari minnu bɛ yen n'o kan ka don kuransaraw jisaraw a n'a ɲɔgɔnna caman ani misiri yɛrɛ entretien awa ko wari de bɛ taa olu jufa la a bɛ se sefa wari miliyɔn 20 ma kalo o kalo awa olu b'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko Yata Bare denw de ko misiri awa magasin minnu bɛ yen k'a wari tɛ taa misiri la bilen alimami de ko sa ani comité de gestion olu ko in tɛ ɲɛ limana u ma bɛn ko in na f'u taara n'a ye ayiwa sariya yɛrɛ ɲɛkɔrɔ nka sariya ko ayiwa a ye taa bɛn a la n'aw bɛnna min na a ye na ayiwa sariya na tigɛ o ko kan limanaw nka wariko kɔni bɛn bɛ kɛ fɛn bɛɛ k'a fɔ wariko bi na o de kɛlen bɛ fɔɲɔgɔnkɔ ye bi min ye Yata Barelakaw ani imamu Sumare fo ka taa se comité de gestion u ma se ka bɛn wariko in na sabu hali misiri in yɛrɛ a dugukolo misiri in jɔn bɛ dugukolo min sanfɛ min ye imamu ye ale ko dugukolo in dira jamana de fɛ kabi awa bi tɛ san 1978 octobre kalo dɔ tile 5 awa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ayi ko Yata Bare de ye dugukolo in san limana an bɛ don min na ko bi nin de fɔɲɔgɔnkɔ bɛ nin misiri in diinɛw maaw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ nin cogoya la limana a sera min ye awa alisilamɛw ye u ka bɛn ko la minisiri min bɛ diinɛko kunna a ka wuli k'i jɔ nin ko in na a ka da ɲuman don a la limanaw ni ala ko kɔni don ala ko alisilamɛw a ye don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o tɛ ko wariko kɔni bɛ fɛn min na limanaw o fana ye sitanɛ de bɛn tɛ ye dɛ ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ la révélation kɔnɔ an b'a bila yan ni ala sɔnna a kana ɲinɛ bi su in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ radio joliba ka jama ko di jɛmukan an bɛna an sigi a kɛnɛ ka kokura min ye baabuw ye k'olu ta min ye Mali bugunnatigɛ sɛbɛnko ye ani Mali bɛna bɔ CEDEAO la fo ka taa se AES jamana tɔw ma ani awa min ye awa Mali ka passeport ko bugunnatigɛ sɛbɛnko an n'an da don a bɛɛ lajɛlen la an n'an ka maa welelew ni ala sɔnna kuma na nɛgɛ kanɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye an na ye kɛnɛ kan ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn ala ka waati wɛrɛ yira an na